cɛmancɛ dugu fila la nka aw k'a dɔn ko CNSP sigilen bɛ ka maa ninnu kɔnɔ sabula u tun tɛ se ka nin ko in kɛ ka sɔrɔ u tun ma CEDEAO ka yamaruya sɔrɔ nka CNSP b'i sara Nigerikaw ani diɲɛ bɛɛ maaw la ko ni jamana o jamana ni bingani wale labɛnna e fɛ yen ka na o bingani in kɛ anw fɛ yen o tigi k'a dɔn k'a fɔ ko a sen bɛ nin kɛlɛ in na. Le Niger sera considéré comme co-belligérant. Walasa bingani kana bɔ sanfɛ ni ka bala u la CNSP ye ɲame pankurutasoba datugu colonel major Amadou Abdrahman y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ. Face à la menace d'intervention kɛlɛ labɛnw bɛ senna dafe jamana dɔ kɔnɔ ka na bin anw kan yan nɔ an ye an ka pankurutasow bɛɛ lajɛlen datugu k'a daminɛ bi karidon na utukalo tile 6 san 2023 ni maa o maa y'i farati ka doni a ka pankuru ye anw ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma yamaruya sɔrɔ an n'a o tigi jaabi yɔrɔnin kelen. Énergique et instantanée. Hali ni CEDEAO ka nin lasiranin kɛlɛ in bi ka dɔw hakili wuli Niger jamanadenw caman bɛ yen minnu ko u bɛ CNSP kɔ kunun kari u maa ba yirika de bɔra ka ɲame balontan kɛnɛba Seyni Kunce o fa k'u b'u ka dɛmɛ yira tuguni ka taga sɔrdasi ninnu yɔrɔ Général Mohamed Tumba ni ale ye CNSP ɲɛmaa dɔ ye tun bɛ kɛnɛ kan Général Tchani tɔgɔ la a y'a lase ko u tɛna bɔ jama jigi kɔrɔ. Votre détermination ne sera pas. Aw ka furusiri ani aw ka wulikajɔ tɛna janfa anw fɛ cogo si la nka an b'a fɔ aw ɲɛna hali bi aw kana wulikajɔw jɔ jama bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan hali bi sabula janfanci minnu bɛ yen ni u tɛ Niger ka hɛrɛ fɛ u bɛ ka bɛnbɛnbɛnw labɛn jamana kama nka u k'a dɔn ko an bɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kalama. Alors qu'ils sachent ici que nous sommes au courant de leur plan machiavélique. Bi CNSP sɔrdasi ɲɛma Général Tchani bi ka Burkina Faso ani Mali ka cidenw kɔnɔ ɲɔgɔn ye bala u ka kumaw kan ka boli labɛnw kan CEDEAO kama ani baaraɲɔgɔnyaw. Mahamoud Kaba Jakite, VOA Bambara, Niamey, Niger. Mun de ye nin koɲa in na Mohamed Daɲogo ale ye maliden dɔ hakilila ta nin kan an ka lamɛn. Gɛlɛya min bɛ Niger maa minnu ye fanga taranki o ni CEDEAO ɲɛmaaw cɛ nin wagati in na maliden caman bolo sigikafɔ o de kan ka kɛ mun kɔni ye marifako ye ɲina ka kɛ o kɔ Amadu Kuyate. Sigikafɔ ye damu ye o de fɔra CEDEAO jamanaw u man ka furugu ani kɛlɛ boloda u yɛrɛ jamana damaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni fɛn bɛ yen bi sous-région mago bɛ min na CEDEAO jamanaw mago bɛ min na Sahel mago bɛ min na o ye an ka sigi an ka fɔ fɛn minnu ka ɲi an k'o ta minnu man ɲi an k'o to yen farafin jamanaw man ka kɛ jamanaw ye minnu gɛlɛya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se marifa ni k'a fɔ ko en tout cas kɛlɛ bɛna bɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baw jamana ninnu a bɛɛ ba kelen a bɛɛ fa kelen Nigériens bɛ Côte d'Ivoire Ivoiriens bɛ Mali la Burkinabéw bɛ Ghana donc ainsi de suite donc bi an bɛ yɔrɔ min kuma minnu kun fɔra CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment u ka jateminɛ u ka segin kɔ u ka hakili bila ɲɛ baw hakili de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ. Mali ni Burkina cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw kɔni tɔ yira k'a fɔ ko ni maramafɛn taara CEDEAO fɛ ka ɲɛsin Niger jamana ma olu kɔni na Niger kɛlɛkɛcɛw ka u dɛmɛ o kɛlɛ in na. Ende Umbotimbe n'ale ye maliden ye ale hakilinata ye mun ye Mali ni Burkina olu ka nin ko in na an ka o lamɛn. Niger ni Mali Burkina ne y'a fɔ cogo min na an bɛɛ ye dugu kelen ni Niger ni sera Niger ma comme i sera Mali ma i sera Burkina ma donc Mali ni Burkina kɔni wajibi o bɛ fara Niger kan parce que ni tasuma donna Niger c'est comme tasuma donna Burkina c'est comme tasuma donna Mali la donc vraiment bɛɛ ni yeta donc ne kɔni o yɔrɔ nin kɔni vraiment ne bɛ pays saba ninnu bɛɛ de kelen ye. Hamadi Diko fɛ mun ye Nigeria, Mali, Burkina, Niger fo ka taa se Côte d'Ivoire ni Sénégal ma ani jamana tɔ bɛɛ lajɛlen mun bɛ CEDEAO kɔnɔ nin bɛɛ de jamana kelen nin bɛɛ bɛ fa la nin bɛɛ bɛ ba la mun kɔni ye maramafɛn ko ye o man ka don u ni ɲɔgɔn cɛ. Hamadi Diko. CEDEAO n'u intervient Niger u y'a k'u yɛrɛ de la u m'a kɛ Niger la koyi u y'a kɛ Sahel bɛɛ la u y'a k'u yɛrɛ u y'a kɛ Afrique bɛɛ de la minnu sigilen don kɔfɛ minnu bɛ kɔfɛ n'olu tɛ ka fɔ ou bien n'olu bɛ k'u ka manipulation kɛ kɔfɛ u kan k'a faamuya olu t'u dɔ ye na olu ni minnu ye ɲɔgɔn fɛ c'est à dire minnu ye ɲɔgɔn kelen olu t'a kɛ yen nɔ
donc ne kɔni ka hakilina na solution kun ka kɛ diplomatie ye militaire ko yɛrɛ bɔ a la pewu a maɲi Mali ma a maɲi Niger ma a maɲi Afrique ma. Bi ntɛnɛn mun kɔni ye Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u ye sɔrɔsi dɔ wuli ani Burkina cɛmancɛ fanga olu kɔni ye maa dɔ wuli ka taa Niger jamana kan ka taa Niger maa minnu kɔni ye fanga ntaraki ni wagati laban in na ka taa u kumaɲɔgɔnya hakililajigila mun kɔni ye Salifu Modi ye n'o kɔni bɛ nin sɔrɔsi kofɔlen na Niger wagati tɛmɛnenw na ale fana tun taamana ka na Mali kɔnɔ ani Burkina. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Alibi an bɛ tɛmɛ ni Niger babu ye an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ CEDEAO ni ale farafina tilebiyanfan jamanaw ka tɔn ye ale tun ye sarati min di Niger jamana ma ko u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Mohamed Bazoum ko k'a lasegin ka na fanga la Alibi o ma kɛ o de kama yasa ka sɛgɛsɛgɛli k'a ye an n'a fɔ an ɲɛna cogo min jamukan daminɛ la an ye wele bila politique analyse dɔ ma ni o ye Amadou Alpha Sisoko ka bɔ Bamako. Amadou i danse kɛnɛ kɔnɔ i ka kɛnɛ. Nga kena baji cité na nga foli ba wi nin ko in kan ma ɲiningali mɛdɛ ɲiningali ama se yan ngo Niger jamana la an bɛ nin wagatini min na ko bɛ kan ka taga cogo min na CEDEAO tun ye saratikan mun di k'a fɔ ko a bɛ fɔ min ma ko ultimatum o kɔni o tɛmɛna nin wagatini na ko n'a ma kɛ u laban o sɔn ka saratu fanga ta ko ka taga Bazoum lasegin a nɔ la an ɲɛ b'a la o fana ma kɛ mais Niger jamana ɲɛmɔgɔw ko labɛn bɛ sen na e yɛrɛ ye mun faamuya ko bɛ kan ka taga cogoya min na nin wagatini na Niger. Bon ne min faamu dɔrɔn fɛn ultimatum nin tɛ se ka kɛ a solution ye cogo si la c'est-à-dire que il faut k'an ka jamanaw ni CEDEAO k'a faamu k'a fɔ an tɛ Far West la k'a fɔ sanction ultimatum tête mise à prix et ka fɛnw kɛ diyagoya fɛn ye o fɛn tɛ et puis jamana ko tɛ se ka ɲɛnabɔ dɔgɔkun kelen kɔnɔ k'a fɔ bon yanni mɔgɔ sɔrɔdasi mana fanga kɔni ta i bɛ se k'a lasegin kɔ mais a tɛ kɛ nin cogo la ne ka faamuya la. Mais e yɛrɛ ka kɔlɔsili la CEDEAO ani Niger jamana ani Mali Burkina an b'a dɔn olu fana ye kangari da nin koya in na mun de kan ka kɛ hali bi yasa ni mankan bɛ se ka lasa n'o ma kɛ hali bi. kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ ka fɛn bɛɛ da kɛrɛfɛ ka ŋunuŋunu ni dimi kɔrɔw bɛɛ bila kɛrɛfɛ ka kuma ɲɔgɔnya et puis ni o kuma ɲɔgɔnya bɛ kɛ ka jamanadenw hakilina fanba ɲini a kɔnɔ a kana kɛ ɲɛmɔgɔw dɔrɔn ka ɲini fɛnw ye a n'u yɛrɛ jɔrɔli n'u yɛrɛ makarani mais u ka parce que n'i ka jamanadenw hakilina fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn baara bɛ gɛlɛya i bolo. Ɲiningali laban ye mun ye n'a ma k'i ma basi an b'a kalama k'a fɔ nin bɛɛ kɔlɔlɔ ye fanga dafiri ye e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn kan ka sigi sen kan yasa ka se ka fanga dafiri kunbɛn farafinna walima fanga dafiri yɛrɛ kana kɛ. Fanga dafiri kunbɛn ni cogo si wɛrɛ t'a la ka tɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka baara kɛ n'u ka jamanaw sariya yɛrɛ a lakika ka kegunyaw ni sariya kantonomini nɔgɔya jamana mɔgɔw ka u ka jamanaw yɛrɛ ka hɛrɛ sira jɔnjɔn ta jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ an ka sariyaw kana kɛ sariya ye dɔrɔn minnu talen don jamana wɛrɛw ka réalitéw la a ka ta an yɛrɛ ka réalité la parce que fɛn caman bɛ kɛ an fɛ yen an ma so ye fɔlɔ hali constitution k'a fɔ ko mandat limitelen don constitution k'a fɔ ka to k'a fɔ karisa bɛ kɛ candidat ye karisa tɛ se ka k'a ye ka fɛnw ka dayɛlɛ ka compétition kɛ a ɲɛ yɛrɛ ma a kana kɛ ni kegunya ye a kana kɛ ni dɔ dɛmɛ ye kɛrɛfɛ ani ka baara kɛ ni jamanaw ka hakilina yɛrɛ ani jamanadenw ka hakilina. O diyara n ye kosɛbɛ ni tun ye an balimakɛ Amadou Alpha Sisoko ni ale ye politiki jateminɛla ye mun sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma. An balimaw an bɛ tɛmɛ ni hali bi kibaruyaw ye an bɛ nin wagatini na Niger jamana ɲɛmɔgɔw u kɔni y'u ka sanfɛ pankunu doni u y'o datugu ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ u ka kuma fɔli la o waleya in kɔni kɛra ka kɔlɔlɔ lase pankunu minnu bɛ tɛmɛ ni Niger jamana ye Niger jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko
mun ni waleya ye k'olu ka sanfɛ pangunu n'u b'a fɔ ma ko espace aérien ko a datugulen don fo ka taa se wagati kura ma o hukumu kɔnɔna la mun ye pangunu mun ye ni olu bɛ bɔ kabi Libreville Douala Kinshasa fo ka taa se Cotonou ma n'u bɛ tɛni pari ye a kɔni a ye kɔlɔlɔ bila olu ka fɛn na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Balimaw a sɔgɔlen do Mali kura la ni wagatini na an bɛ sɔrɔ Bamako 102 FM ka Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM an bɛ sɔrɔ fɛnɛ Facebook kan ni o ye VOA Bambara ani YouTube fɛnɛ VOA Bambara an ka site o www.voabambara.com ni wagati na an ka foli bɛ an kanubagaw bɛɛ an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye ni wagatini na an tun y'a fɔ na jɛmukan daminɛ la États-Unis ani Iran jamana u ka jikan sardasiw a yirala k'a fɔ Ameriki jamana ka jikan sardasiw 3,000 hakɛ olu de sera u ka kɔgɔji bilenman yɔrɔ la ka sababuya kɛ wagatini min na a bɛ fɔ min ma k'u ka baton dɔ ni o tarakira Iran jamana fɛ ni koɲa Mohamed Toure a bɛ di در فاصله حداقل 300 کیلومتری o finitigi banbani bara nin bena Amerik sɔrɔsiw ka jɛkuluba dɔ kan Gulf kɔgɔji gɛlɛnw na min nafa ka bon diɲɛ taji n'o ye pétrole o jago la wa o y'a to Teheran ye Amerik jalaki ko a bɛ ka marabolo basigibaliyaw lawuli Amerik sɔrɔsiw ko Iran ye kurunba 20 ɲɔgɔnna minɛ walima k'a ɲini k'u ka fanga ta diɲɛ jamanaw ka sirifin la o mara kɔnɔ san 2 tɛmɛnenw kɔnɔ Amerik kurunbolilaw ni kɔgɔjila sɔrasi donna kɔgɔji bilen kɔnɔ karidon na u tɛmɛnen ko kɔgɔji siratigɛ n'o ye Suez Canal fɛ o kɛra baara dɔ ye min tun laseli kɛra ka kɔn Amerik jila lakanabagaw n'o ye US Navy ka kurunduruna ɲɛmɔgɔya y'o fɔ a ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ u sera kɛlɛ kurunba US Bataan ni US Carter Hall kɔnɔ ka ni kɔgɔjidala sɛgɛsɛgɛliw ni seko caman ye kurunba durunan na n'o ye 5e Flotte Barham jamana ka sɔrasi kumasen ni y'a fara kan o bilali nin bɛɛ fara cɛsiriw kan walasa ka baaraw bali minnu bɛ basigibaliya bali ani ka marabolow ka gɛlɛyaw nɔgɔya minnu bɛ sɔrɔ Iran ka jagokɛlaw ka kurun tɔrɔli nu minɛni fɛ o ye kurunduruna ka kumalasela ka fɔta ye AFP ma commandant Tim Hawkins kunnafoni sɛbɛn lajɛ dɔ la tɛnɛndon Iran jamana minisiriso kumalasela Nasser Kanani y'a jira ko Amerik jamana ka ciden bɛ Washington nafa dɔrɔn de kɛ Amerik fanga ka sɔrasi ka kɛli o mara kɔnɔ o ma lakana dabɔ abada u ka nafa ni mara nin kɔnɔ u y'u wajibiya tuma bɛɛ ka basigibaliya ni lakanabaliyaw lawuli a y'o fɔ kunnafonidilaw ye اطمینان حاصل بکنه طبیعتاً a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen an bɛ tɛmɛ ni hali bi kibaruya ye a bɛ fɔ min ma ko Air France ale ka pankunu minnu ni u tun kan ka na Mali kɔnɔna la ko dan sigilen don o baara ninnu na ni wagatinin na mun de nana ni nin ye an ka lasigiden mun bɛ Faransi Bokar Sidibe ale wulila k'a ko sɛgɛsɛgɛ Buba kabi Niger sɔrɔsiw ye dankari kɛ Bazoum ka fanga la u ni farafina tilebiyanfan jamana caman ye fɔɲɔgɔnkɔw daminɛ o hokumu la CEDEAO y'a ɲini Niger sɔrɔsiw fɛ k'u ka Bazoum bila ani ka a segin jamanatigiya la a nɔ la nka Niger sɔrɔsiw ma sɔn o laɲini ma o siratigɛ la
CEDEAO y'a lase k'u bena Niger sɔrɔsiw lawuli jakuya la ni ka Bazoum segin a nɔ la. O bagabagaliw kɛra sababu ye Niger sɔrɔsiw y'u ka dancɛw datugu kunu karidon. O dancɛ datuguliw ye gɛlɛya caman lase pankuruso caman ma. I b'a fɔ Air France. Air France y'a latigɛ k'u ka bi tagali bɔ Niger. Air France ma dan o dɔrɔn ma. U ka fɔ la k'u tɛna se Mali fana la bilen, ale ni Burkina Faso fo ka se ni kalo in tile 11 ma. Wesh Cissé tun kan ka taa Mali la sini Air France la. Ne yɛrɛ tun ye di ta an tun ka taa Mali la sini ci teliman dɔ la. N bɔra kalama sɔgɔmada in na ko Air France y'a ka vol suspend Mali, Burkina, Niger. Bon nin ko in kɔni a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye an passager ma parce que an minnu ka billet ta yɔrɔ bɛ Air France ye. Ne kɔni bɛ mun fɔ u ka nin ko ninnu dabila. Bɛna kɛ gɛlɛyaba de ye an passager ma. Wa n'a fɔra ne dun kan ka taa ci min na ci gɛlɛn de don. Ko ne ka tila ka billet ta suguya wɛrɛ la yanni ka rembourser. Wesh ka fɔ la pankuru bɛ se ka taa Mali la ka sɔrɔ a ma tɛmɛ Niger fɛ. Bon ne kɔni fɛ Niger kelen k'a ka espace aérien datugu. O man ka se ka bali Air France ka na Bamako parce que a bɛ se ka na à travers l'Algérie bɛ na Mali fɛ. Bon n'i bɔra a bɛ se ka taa Côte d'Ivoire ni Dakar ninnu. Bon mais ka fɔ ko Niger ka espace datugu o bɛna kɛ kɔlɔlɔ yɛrɛ ye Mali passager ma. O kɔni t'an fɛ la ko parce que CEDEAO b'a ka politique kɛlɛ la Air France bɛna i yɛrɛ sen bila o ko la o kɔni o man di anw ye. Niger jamanaden caman y'u fara ɲɔgɔn kan k'u ka nisɔndiya lase sɔrɔsiw ma. Buba Sidibe, France, VOA Bambara tɔgɔ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Balimaw an y'a fɔ ɲɛna jamukan daminɛ la Ameriki jamana ye hakilila mun bila sen kan ni a bɛ fɔ ma ko YALI Young African Leader Initiatives ni o ye ka farafina denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔya ka kolo gɛlɛ. Mali ta minnu nana ɲina an n'u ye baro kɛ u ye mun sɔrɔ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ ani k'a lajɛ. Balimamuso an ka foli b'i ye mun de y'i se Ameriki yan. Ne tɔgɔ ye Tariba Traoré, ne ye Mali anglais fɔlaw ka jɛkulu bɛ n'a b'a fɔ a ma ko Mali English Club Council ne y'o ɲɛmɔgɔ ye. Ne na kun Ameriki yan ne nana programme dɔ ban n'u b'a fɔ a ma Mandela Washington Fellowship min ye programme ye min sinsinbaga ye Ameriki yɛrɛ fasoden Ameriki yɛrɛ lajigiso ye ka farafina jeunes minnu bɛ yɛrɛla baara kɛ minnu bɛ cɛsirilen n'u ka baara la ka na formation kɛ. U yi kalan mun na n'i ye dɔnniya kura mun sɔrɔ i bɛna taa nin lawaleya cogo di i sigilen Mali la. Nali in diyara ne ye kosɛbɛ parce que ne bɛ maliyɛn jɛkulu min na an bɛ to ka mɔgɔw dege kalan na anglais kalan na jamana mara ma nɔgɔ n'i y'a mɛn i bɛ fɛn di mɔgɔ ma a sɔrɔ i yɛrɛ ye fɛn caman faamuya. Ne nalen yan ne ye caman faamuya Américains ka kalan kɛcogo la u ka baaraw kɛcogo la u ka mɔgɔ lamaraw kɛcogo la a bɛna ne dɛmɛ kosɛbɛ n ka jamana mara baara kɛcogo la ni Américains minnu yɛrɛ fana ye ɲɔgɔn dɔn ani ni Maliens ani Afrique jeunes minnu ye ɲɔgɔn dɔn an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka koba caman kɛ Mali kɔnɔ ani farafina kɔnɔ. An b'a dɔn i ka baara kɔnɔna la ka anglais ale bɛ se ka fanga sɔrɔ ka walankata cogo min na Mali kɔnɔna la ani farafina jamanaw la o b'a la mais Mali dun na an b'a ye k'a fɔ bamanankan fɔla o de ka ca ani kan wɛrɛw fana bɛ yen e bɛna ninnu fila da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cogo di ka taa ni ɲɔgɔn ye. Ne kun bɛ yɔrɔ min na n'u b'a fɔ ma ko Florida ye mɔgɔ minnu tɛ anglais fɔ ye u caman bɛ yɛlɛma ye n'u caman ye sigila ka baro kɛ u bɛ ka u ka kan ni anglais kan fara ɲɔgɔn kan cogo di n ye système camanba de faamuya la surtout Mali yɛrɛ la an b'a dɔn sisan kan caman kan an ka faso kan bɛna bila valeur la sisan donc a kɛcogo ɲuman caman kɔni n'Ala sɔnna ma an b'a bila Mali fan bɛɛ fɛ n'Ala sɔnna ma. Balimakɛ an ka foli b'i ye i tɔgɔ mun de y'i se Ameriki yan. N tɔgɔ Dramane Souare n bɔ Mali la donc an nana Mandela Washington Fellowship programme na 2023 la. E ka baara ye mun ye. Ne ye kunnafonidila ye. Kunnafonidila i ka yan nali senfɛ u y'i kalan mun na ani i kun bɛ yɔrɔ mun na. N bɛ Georgia Université la Athens
y'an kalan leadership domaine kɔnɔna la kosɛbɛ ale ni journalisme kunnafoni ta nasiraw fɛ i bɛ se ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ bibi in na komi an bɛ digital wagatiw la n'o ye bɔlɔlɔ sira tasiraw ye i bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn bila sen kan walasa i ka se ka kunnafoni jɛlen a n'a sɛnsɛnlen ko ta k'o di population ma cogoya min na. Ne seginna Mali la e bɛna taa nin dɔnniya kura ninnu lawaleya cogo di? Ni seginna d'abord n bɛ organisation dɔ de la n'o ye Africable Télévision ye donc dɔnniya minnu sɔrɔla ni n taara n b'a partager ni n confrères journalistes minnu bɛ Mali la o ye kelen filanan tuguni ani n ka baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ ani n ka communauté minnu bɛ n bɛ ka minnu impacter positivement donc partage d'information de bɛ ka yira k'a fɔ ni i bɛ information yɛrɛ bibi in na an bɛ jamana min kɔnɔ guerre d'information de bɛ yen nɔ donc ni kunnafoni minnu b'i bolo n'i y'a sɔrɔ i kan ka se k'a sɛnsɛn cogoya minnu na ani ka se ka kunnafoni ɲɛma k'o ta k'o di population ma cogoya min na kunnafoni jɛlen. Ne seginna Mali la e terikɛ dɔ ka ou bien i baarakɛɲɔgɔn dɔ ka kunnafoni dɔ ta sisan k'a fɔ n ka cɛ ma nin ani de bɛ TikTok kan ou bien nin de bɛ Facebook kan sisan cɛ i tɛ ɲɛma i ka partager ale ka sɔrɔ a ma sɛgɛsɛgɛ e bɛ ladilikan jumɛn di a tigi ma a kɛra kunnafoni dɔnna de don sa ou bien a kɛra mɔgɔ sugu sugu. O de la o yɛrɛ de y'an ka nakunba yɛrɛ parce que an kan ka taa sensibilisation ba de kɛ kosɛbɛ sabula bɛɛ lajɛlen kɛlen don hali kunnafonidila ye bi donc mɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ i bɛ fɛn o fɛn ye réseau kan olu bɛɛ lajɛlen tɛ tiɲɛ ye donc mɔgɔw kan k'a dɔn n'i ye fɛn min ye i kan k'i abonné source damadɔninw de la source minnu b'a to n'i ye kunnafoni sɔrɔ i kan k'a dɔn ni kunnafoni de jɛlen don nin de jɛlen tɛ an kan ka taa kunnafoni ɲini nin yɔrɔ in de la an kan ka taa ɲini nin yɔrɔ in de la donc olu sensibilisation mɔgɔw bɛna a dɔn k'a fɔ ni bɛna kunnafoni ɲini nin yɔrɔ ninnu tɛ kunnafoni ɲuman di yɔrɔ ye nin yɔrɔ ninnu tɛ kunnafoni di yɔrɔ ou bien hali n'i y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ TikTok ou bien WhatsApp sanfɛ n kan ka se k'a sɛgɛsɛgɛ cogo di k'a dɔn k'a fɔ nin ye tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ donc an kan ka source ɲɛnamaw de di mɔgɔw ma mɔgɔw yɛrɛ ka se ka taa u yɛrɛ ye ka taa dɔn k'a fɔ a bɔra nin source de la a bɔra nin source de la donc o b'a permettre bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dɔn kunnafoni minnu jɛlen ou bien minnu jɛlen tɛ. Sisan an balimaw an nana an ka farikolo ɲɛnajɛ kibaruya kɛnɛ kɔnɔna la Siyaka Tarawele palan kɔnɔna la mun de bɛ yen bi? handball ko kun kan Mali championnat mina saison 2023 ta kuncɛra sibiri tɛmɛnen uti kalo tile 5 san 2023 stade du 26 mars la Bamako Mali handball fédération ɲɛma colonel Cheikh Tunkara y'a yira ko nimisi wasara. An nisɔndiyalen don n ka bureau membre bɛɛ tɔgɔ la an nisɔndiyalen don public ka bɔli la jama bɔra ka na kosɛbɛ o diyara ye an nisɔndiyalen don fɛnɛ an ka ɲɛmɔgɔ ka yeli la an kɛrɛfɛ ministère des sports ani comité olympique an nisɔndiyalen don fɛnɛ k'a fɔ ko organisation kɛcogo ɲana baara ɲana bɛɛ logera ka ɲa bɛɛ dumuni kɛ bɛɛ transportera ka ɲa an sera ka nin salle belebeleba nin fɛnɛ sɔrɔ k'an ka compétition bɛɛ k'a kɔnɔ tileman bali sanjiman bali donc an nisɔndiyalen don k'a fɔ équipe 4 min sera final la 4 bɛnna coupe ka kan mais fo dɔ de ka gagner dɔ ka bati an bɛ foli di u ma k'a fɔ félicitations à l'ISFAS félicitations à Misabugu k'a fɔ fɛnɛ Kayi bɛ baara mun na ani Misabugu o ye ka denmisɛnninw ta ka b'u fitini k'u dilan k'u la kɔrɔbaya k'u lamɔ pour que ka se ka kɛ mɔgɔbaw ye don dɔ Kayi y'o de yira fo nu na se final la bi Misabugu fɛnɛ o baara de dagɛ Misabugu sera final la coupe yɛrɛ ta donc an bɛ foli di bɛɛ ma wulikajɔ la ka handballkɛla bɛɛ fo ka équipe nationale kan ka taa Tunisie n'o u taa coupe d'Afrique junior la an bɛ k'an labɛn o kama san wɛrɛ mois de mars an bɛ jouer Jeux africains na n'an sera ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ yen an bɛ taa Jeux de Paris la mois de juin ka segi ka kuma handball championnat in kan min kun cɛra sibiri tɛmɛnen handball tana caman minnu tun bɛ kɛnɛ kan u y'a yira ko nisɔndiyara kaban nana don min na an bɛ ka baara kɛ ka ɲa ka taa fɛ de donc n'Ala sɔnna ni mun ma fara nin kan o tɛ bɔ a la innovation caman kɛra ɲina mɔgɔw logera ka ɲa u ye dumuni kɛ ka ɲa u ka transport an ye dɔ ta bɛɛ ka transport la coupe valeur fɛnɛ an ye dɔ fara o kan mun bɛ di ka kɔrɔ an y'o kɛ o ɲɔgɔnna 3 ye a valeur joli don ni mun ye coupe ta a b'u ɲininka Ala barika la don o yɛlɛma bɛ yen n'Ala sɔnna an b'a ye hali docteur yɛrɛ visite médicale kɛ ɲina pour que k'a lajɛ mɔgɔ banalenw bɛɛ si kana jouer yɛlɛma caman caman de bɛ handball kɔnɔ wa o de bɛ kɛ baara ka fara o kan muso kunda centre omnisport de Misabugu COM ale de ye jɔnjɔn ta ka bɔ USFAS Union sportive des forces armées de sécurité ɲɛkɔrɔ cɛw fan fɛ USFAS de ye jɔnjɔn ta ka bɔ sigide Kayi ɲɛkɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele ka laseli don. Balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya nin de bɛna dansigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ Ibrahim Cero a n'a furumuso Adama Jara Bangoni na an ka foli b'ale fɛnɛ an bɛ Mamadu Mayiga ale animateur de jeunesse an b'a fɛnɛ fo Mali kɔnɔna la lamɛnnikɛla walima filɛlikɛla an b'i fɛnɛ fo ni labɛnna Zeinabu ani Cheikh Umar Cero fɛ
Modibo Dambele ale tun bɛ kuma barani na o la an bɛ k'an bɛɛ na ɲɔgɔn ye aw ni ce lamɛnni ani filɛli la. Yeah.